Emballement actuel média frère Bago Wanga Fulibe Abelajile Abishmila Tumia Japanani sans fait bi Ambe Tratala Marsikalo Cléchegi Sam Bafla Moua Anifla 8 mars 2022. Mesdames et messieurs, bonjour Abishmila Kajemkan Kenaka. Actuel média vous donne la parole bi maman na ko anga kumadi amanga en de ko ame kumadi amakadaka mado makanga wole ka kumadi ama abe ambolo pro bi kadaka événement do ba bulu fem droté malide chemani amsuma shida qui doit se tenir ce 19 mars 2022 à 18 mars 2022 à Benake CICB là bon comédien nous humoriste do influenceur do bon anga do fraga artiste do kadaka be se fem bela jilina alima joba to la lebe amblokro bi anya woli amna kuma alima radio kadaka ma chaba me alima to la mi ta soro ma chamata do fran alima re joni peut-être ambeba virtuellement mais alima re joni alors seulement peut-être il se peut que a foiro chamana a fona katame mais ni alors seulement bi alima be amblokro amna kuma alima re ka ni ambole am sura ka kuma aka événement mais ablo le 18 mars mimena ke CICB là abena dadula ka wala ayanga sika fomu chimaki ala minu me kan suis en date en fulbe abela jeli sur Facebook minu me claque en suis sur YouTube en fulbe ay minu me claque dimga en sur notre site internet www.actuelmedia.net. Encore une fois de plus, mesdames et messieurs, bienvenue sur votre chaîne de télévision web Actuel Media. Alima Djoba Jara Togola Jara Bekele Alima Djoba Traoré. Ah non, ça jamais. Mais comment ça? O tsegake. O tsegake todi. Jamais. Ko be todi. Ko gaf salam. Nyebila kulo kise bila voilà. Ko gacha. Ko gacha nyebi 8 mars là. Mais est-ce que et 8 mars quand? Ah parce qu'il faut le dire hein. O mané cheria. Et tu chere mais muso be vraiment 8 mars fetio. Ne bolo muso. Muso be gelea kono nga dawlo kama. Non, même pas. Mais ça n'a pas babu konana. D'accord. Mais il faut dans en fleur barabella jilima. Oui, là maintenant. Et kou bismillah. Nala sona, on attend nous. D'accord. Alors, peut-être que c'est pas professionnel pour un présentateur d'émission de demander à une star comme Alima Kafoko John, mais je vais jouer cet amateurisme. Alima Togola, Dakunya Damandola. Qui est Alima Togola? Je sais que c'est pas professionnel Kadaka et Mangayi il faut mais n'élève kuma do dabi. Qui est Alima Togola? C'est très professionnel parce que il va sur Alima Dondoni mais il l'avait marre au fene. C'est vrai. Donc Alima Togola on est Nyolombolay Demseni Maliani no. Sambina Ndro Demseni. Santanani. D'accord, vas-y. Quand on fait barakane. D'accord, Santanani Alima. Donc voilà, Malion Bega Alima quoi donc fin batte Alima kun kan donc ta domaine ami wora fo katemeni. D'accord. Mais ame Alima e bolo sra fait ami ye fin chamana ibe seku chamana mais Alima be comédie ke Alima be humour ke yala ante ka se ka Alima rebe muneke Alima e jogne Alima be mun no fait. Bon, ne be nyere jate chatri bolo fait comédien fait parce que ne ma kalamore ke uko nkelinga defu sorontara ina lani ina sanani ke après entrer conservatoire la ñu sa sabake mborani nga licencié théâtre domaine konnana et puis ñu formation waro soro ni groupe chamam ñu barake donc ni comédienne ni do ba fo fene ko ñu humoriste tant mieux parce que ni meka sega dowla yele iba do ne re bulu yel ko lo tene la mi mese kada maduna yele mais ni mo be na do alima yi ga video la je an yele la bon no lu mo be ga yele ba so lu ga humoriste de alima yi so no ni tenye la bi ko mese ga nyele jati humoriste fait parce que nti sega mo la yele ne wala mese chatri ni je bola mais alima na mo la yele wa gele ni ma alima na mo la yele wa gele ma alors il t'a sur mo ka chabolo sera fait ibe ga bar mi ke fana mo chama ba sera kam mais comment est-ce que Alima Togola s'est imposé sur la toile? Le genre na toile est récent fo sababu borantar kala Prosper Danyoko jarabi page mabulo follow à page je dirais même qu'il a construit no katme mali page bec bien sûr kadi jamai piratu nana piraté donc il m'a boosté nana c'est comme ni ko Alima Togola ko Prosper donc maintenant pour que quand imposer ou te devrait oui mo re na akecho yayi adama de be do ko la jengono ijija iga do ala ki tari faraka ikana dungana kana mo la degete Actuel Media flé bi mais c'est amigo do flasigo mais ni anya kini na jega no manager sebene no ko Actuel Media blimani fimanu oyolu ka marqué donc ne donna la dron kanga marqué de faraka no enyere ga segoni dongo fitini mi minai voilà o de kera différencier parce que
yɛrɛ y'a fɔ cogo min an ka ca sugu la mais bon bɛɛ fɛnɛ ni i feere cogo do bɛɛ n'i san cogo do c'est ça. Alors mais i bɛ taa ye fana baara o baara n'i y'a daminɛ i bɛ taa sɔrɔ c'est à dire fɛn dɔw bɛ se ka bila i ɲɛ ka d'a kan il faut le dire a y'i diya a m'i diya o mɔgɔ ma sɔn bi Halima quand même est une star sur la toile incontestable mais comment est-ce que Halima fait pour supporter critique nenini burujali ne tɛ se ka ne kɔni tɛ se ka kun ni ne fa nin dɔn ne bɛ taa kama i fɛ yen ou bien ne ba. A ka ca Ala fɛ mɔgɔ i tɛna misi faga yɔrɔ ko joli tɛ s'i ma ne bɛ critique négatif dɔw sɔrɔ n yɛrɛ ka page kan ni n ye minnu ye si je vois que c'est de bonne foi n b'a garder mais si je vois que a tigi nana dɔrɔn pour que k'an neni ka taga et que argument t'a bolo n b'a tigi bloquer sinon n'a bɔr'o la wallahi dɔw bɛ ne neni ka san tant que ka sɔrɔ ne m'a vidéo ye parce que n y'a yira n somɔgɔw bɛɛ la ne y'a accepté ka na toile kan donc aw bɛɛ b'a conséquence assumer au début ni somɔgɔ min hali ni kun ko ne cɛ man ɲi ne somɔgɔw bɛ dimi a b'a essayer k'u bɛn'o kɛlɛ kɛ quoi ne bɛ yɛlɛ ka yɛlɛ ne ko n ko bon n'a y'a kɛlɛ kɛ c'est a yɛrɛ ka kɛlɛ kɛ mais a kana kɛ a mon nom parce que n t'a ye n t'a suit n ka sira t'a la ça me dit rien ne ka page kɔni kan n bolo ye page min créé ni n ka wari bɔ ka forfait san ka n ka fɛnw bila sanfɛ yen kɔni n tɛ dɔgɔya n tɛ nɛni ye n tɛ suru yen n'i y'a kɛ n b'i bloqué mais mɔgɔ tɔw bɛɛ ka page de ne da tɛ mɔgɔ si datigi sago b'a da de la donc ni min ye min diya après i b'o de fɔ Halima ma o y'i ka jugement personnel ye i ta ye diɲɛ kɔnɔ ko ne taara mɔgɔ wɛrɛ ka page kan ko ka taga essayer ko n bɛ n yɛrɛ défend ou bien ko n bɛ ka taga essayer ko n bɛ kɛlɛ sama n'a tigi cɛ ne tɛ Mali page yɛrɛ dɔn ne bɛ page min don a tɛ tɛmɛ page 5 kan officiellement. Action Media b'o la Halima baara in bɛ daminɛ waati jumɛn. Baara in bɛɛ daminɛ réseaux sociaux ta kɔni daminɛra 2016 kana bila bi la sinon ne fura dama ne ka kalan bɛɛ kɛra nin domaine de kɔnɔna na donc a daminɛra kabini fitini ne hakili b'a la siɲɛ fɔlɔ min na ne yɛlɛnna palais de la culture Sɛnɛga u ye n tari tellement k'i ta cogo di k'an ta kɛ i bɛ den ta cogo min k'a layɛlɛn o don ye mun fɔ o don n ka poème fɔlɔ n ka micro yɛrɛ ta ka na n jɔ ko n bɛ poème da en 2006 Halima était poète aussi. Okɔliso la an tɛ interscolaire ninnu kɛ a compétition ne ye kati mission de kɛ école catholique fila bɛɛ ni interscolaire tun bɛ kɛ yɔrɔ an bɛ poyi a donna ta fura ayi mais ne bɛ fɛ ka dɔn Halima ka poyi ou i ka poème fɔlɔ kɛla jumɛn de ye. C'était sur l'excision parce que combat bɛ ne la yɛrɛ de naturellement et a daminɛni c'était j'ai peur quand j'entends parler de l'excision j'ai peur à cause de ses méfaits sur la femme. J'ai peur du sida, des MST, des fustiles, de la césarienne. J'ai peur d'être stérile. J'ai peur parce que moi qui vous parle, je suis déjà victime de cette pratique. Ainsi de suite. Au Ghana 2006. Non, Halima, ça de suspense de créer là. Abonné me va continuer de. Aïe mais généralement fait pas sur même moi aussi j'étais poète à l'époque, moi j'écrivais des poèmes. Mais plutôt sur économétrie bébé en demain au lycée qui demain mais est-ce que une texte ça vient de toi-même? Non, même pas. À quel quand au 6e. Ah d'accord. Donc interscolaire ou en dobe sketch c'est dobe poème c'est donc je profite car coucou que monsieur Pascal là. Big up à lui. Voilà de Cathy, Annie, un professeur Chama, monsieur Toé, monsieur Abraham P à son âme. À quoi une dame de la mission école sur la quoi. Donc né avant un monsieur on y a on est connaît des fous sur on est pas ina là on parce que on est pas dans daga mais arine là. Voilà. Ah mais go palais là donc palais il est da palais là quoi. Palais de la culture là un 6 février parce que journée internationale de lutte contre l'excision. Et diction. Quel le 6 février. Chaque 6 février. Et avec l'ONG Tania de Cathy, même profité même maman Agnès Fenefo. Maman Agnès, ah, il y a les dossiers tamam de fait. Ah, ok. Naïe campagne chaman qui au Bekaran Fitini. Donc voilà. Excision qu'elle est allée à combat d'orphanage. Donc voilà. Mais on voit Halima ka vidéo bi il y a kuma chambre sans faire. Mais on va essayer style vestimentaire d'obi boule la kama. Comment tu fais pour le choix du style? Et ben on thème bena style lo. En général neta janya. Moi on ne be wuli ka bo suno wala ni fini mi ne be vidéo kenoi. Madola ni télé sobe na fo actuel média no lui wele. Ino finu te se gasia. Iba essayer ta wuro pour la. Le vestini do ça. Mne jule keme
Agachan keme siente keme nan ibaro c'est ta wuru kura ibi do yo ba fense bi oro bi sawa passez moi maçon woro kuru be nyoganye munu be glo ne ba sayni o koni munu be glo o lute frase ko sebe donc o lute teme keme fela biduru gon keme nan ni biduru aw donc olu fin bena contexte do ado lebe kuletiba do ado lebe minijupu do ado lebe vesini do ado lebe burumusi do moi je m'adapte à tous mes personnages il appelle do mes personnages mi dro mo finine do j'ai pas de préférence. Alors mais comment, parce que iba vie virtuelle be en bella, c'est-à-dire comment elle-même se sent quand tu vois ses abonnés, c'est-à-dire donner à 1 million d'abonnés et quand tu sors les autres allemands me suivent, ça te fait quoi, ça te donne quoi? Au début ne ko foi famille wallahi mo do ko menina jema ta ci ne ga mo lay tinya bona ne me nyina ngata kanila jenga me ga alima mi me facebook ga bugo la ci ko be kala la ne me kala ni ne ga mo la ci. En fait je comprenais pas que nga influencer bien dans la vie réelle jusqu'à ce qui poussait les gens à me regarder dans la circulation avec les ni ko alima circulation mais concentré parce que ni ko te bati la distract sidam sekana ni mo ko na ne ma alima ko ka danye yanga idolé ni ko ni alima ah vraiment chaque fois je dis alhamdoulilah et je remercie ces personnes-là parce que lui est faiseur de star ou quoi. Bien sûr. C'est que mon c'est clair. Donc au contraire le star ou est donc vraiment à chaque fois j'ai la chair de poule. Chair de poule pour ah d'accord. Mais Gawagang ne connaît de kuna si ne be kamiri ne komena établi ne be kamiri Gawagen Seigneur do gawaye mi ne meso korro o gang koni bo mi to me terme gang c'est ça gawa gang explique un peu le concept. Alors ne ski ka miri ka bi jeunesse ta ka bolu la je nyere mayne dogoro kambe gaware ya ayi mena lewu nyere mayne defu ba be nyere la mais fin dama be ni no yo ke civilisation ne to lu fait il faut chichami appartemental alma de chichami na ala guni ta do ichonga kamera la jako fo ali shisha gune ta do wallahi mais ame mimi dunu etomia ame jumami marijuana foni an klala se ka doni janga wagang mo c'est meria video ka ku lo aga do go mora actuel me chalila donc vie forcée nuni ka image do dire mo bien ki yere la condition de la casorité ni no et ante golgo maquette guni be ko go swagini fen non vraiment c'est des modes de vie à tenir intéressé. Moi j'aime pas. Moi je pense que je ne sais quoi ni anga kalange. Ou bien ka barake. O flade do. Après ni mi jay o be na quoi faire quoi. Mais bien nya ba bema ko civilisation. Bon ne ko ngono de civilisation yi jaw ye gawawi parce que antena shisha mi no de kan ankestari antena kay. Itna nye glomina de gauche à droite. Itna ye drogutala. Donc ayanga vibre be an yere ma. Boni du ngo kité do o cadre ko na la bi mo ba foko e karsa ko no nyama yele kuy. On entra pour la preuve kunu songoda fe ne kinistra dum biro la ça doit il est maro ou be fo de kono e kanga directeur gawai kunu choufe ne dato ne kinistra de dum ne akala ya choufe atira foke kadu applaudissez que des fois j'ai envie de manger du riz ka fo ko me kini do la fe ba du soro ma otene tala ne koni mana soro duguni soro to ya kan to kongo mi to na mo duguni ne ke c'est clair. Donc maintenant ne ko koni ni bere kala bi civilisation ye ngombe to gawayala d'où la gawagang mais gawagang quand j'ai créé là en quelle année il fait gawagang toro j'ai commencé à partager les vidéos ka sans flash ngonke voire même sans sabaka sur tokotana ambe ya ngoni masigi ne to ka fonyere di mako to la ka gawadini mo nana réseaux sociaux to la o ya nga chorobay awoni fa ne nana réseaux sociaux sans faire même to ka fonyere ma to la ka gawadini ya beta donc un jour on a commentaire ou blabla amiga gawagang to gonyini gawagang ay gawatan ben na ka proposition ke ko me geng me go na to ko photo donc ne na gawadini bla ben na ka proposition ke kamina gawagang to ko ke jumay tiado na gang faraka gangi bora alidila le gawa existait mais gangi sur la commentaire de oh c'est gang koro
Il va avoir gang ke. Gang. Et gang te actuel média. Ay na gang te actuel média. Il a gagné actuel média avec la caméraman ni ga assistant. On il a gang fene gawa. Quand on est gang parce que même ta wa ko gang. C'est ça, les gang fene nga gawa gang ni quoi. Donc voilà. Mais c'est un groupe, c'est une équipe ou bien en fait gawa gang c'est tout le Mali. C'est tout le Mali. Oui, c'est pas Gawaya. En tout cas, ni bene fait Gawaya. Bientôt on est 1 million, au bien on est Gawaya. Au moins fait plein de capacités. C'est marrant Gawaya avec mon c'est ça. Anga Gawaya mais exemple nous m'en ira. Ame sensibilisation ni ke. Imaya. Ame exemple nous ira fene dambala. Antele en leçon di moroma. Ambe vacciner les sur les réseaux sociaux. On est majeur et vacciné. Donc ama aklinata nous dit on bolona mouya ketabenya nan mouya ketabenya sensibilisation mais vraiment dans le respect et dans la courtoisie parce que amanani mo les réseaux sociaux quand ante en leçon di moroma ama klita nous faut de temps en temps gawa ganyori c'est un ensemble de personnes qui est là pour donner son avis de façon légère ante kele ko ante foi ko d'accord comme bomale so bala dem senimbala ambede do quoi d'accord comme bomale rek ma ko no jadlimi ne me juge pas alors mais est-ce que abi kono ka gawagen ke groupement RD ka 5 ans ka structuré gagné ame association ko bulbul la atotra légalisation yoroy association to kobna ke en joro c'est-à-dire gawagan joro nere alima joro et joro jamana kula donc en joro be finalisé ate menyala sona d'accord donc gawagen fora bini ma bana politique kadni ko so même après bon 6 ans ni encore am état c'est aliment aliment be sera bla yoro dumena kap sa barake ministère de la culture nera demna ke ministre de la culture dans les aliment tout de suite ministre de la culture malienne et ga barafolo ke jumé na barafolo be ke mutuelle ni assurance ke artiste oui obligatoire donc tout est déjà réfléchi bah oui ni politicien ni ga campagne ne be ga damne donc OK ni la facture ke ga di c'est ça mutuelle ni assurance be ke artiste oui de façon obligatoire en tout cas si tu te Arasordou ben ni qu'on est artiste et que tu es professionnel et que il y a Djemoro là qui est artiste assurance de vie ni maladie ni phénomène avec qui est obligatoirement il veut contribuer obligatoirement on va plus se pavaner ka foko ay karsa de maya donta mo ante ka toyi ay rete ga rete ni e doni sore be doni blay ka retraite ni be nga combat follow d'accord Actuel Média Flebego, Amakli Kafoko, avec Kaka, Jim Kamadjori, Actuel Média vous donne la parole, Bimorome, Ambolo, Alima Djoba, Tola, et comédien Nolon, Bolo de Bambolo Korabi, événement Babolo, Mimenake, Nicolas Rekononi, alors je Amenado au Konasisa. Alima, 18 mars 2022, à Menani Koumaï Michena, il m'a ta femme BF Facebook, sans fait bolo, sans fait 18 mars. Monde de la Benono 18 mars. Alors, du 18 mars, le clé bebo. Ama funga alhamdulillah. Ama labe. Mo nite chauffeur la konode. Ou bien sur CICB là. Eh ali mamuna. Jama be chaya. Ni jama chara ko président yere ma place sur akuma kacha. Ouais gawa gang président yi. Amay. Coup d'état be fe ka kena. Ah ne te risque non oroni joide ni me ni ma doro to ta sigi place là. C'est ça. Il y avait Viviane mi yere là encore. Ah coup d'état ko bali ko nani Hakim. Non OTC. Donc ni ala sona le 18 nya nyini kanu baga bela jilin fe gawa gang bela jilin. Anga nyoko soro anga nyanaje. O nyanaje konna la anya wele bla dabara ma wala saka balani bolula balani fo. Gawa gang mo bulu gawa. Est-ce balani dono? Ko jugo. Don sugo. Est-ce que c'est balani dono? Kawilia ou bien wuli ka. Et c'est balani dono. Ton. Wal me sega doglida. Toreleni manyani. Ay meilleur mo chamana sigi ou ben document ke munu wuli ko jo se ko kera liba d'accord mais ga wuli le faut que le 18 ni ala soro betara mais do nga ko ni le 18 ala nete sigere muni re sigero kila lisane sigil ne sengena bokali denga fen don ngala de iga min jila ko ay nete foi kala d'accord donc ay mole bla dabara bena bolola balani fo ensuite DJ be kla ka retro ke mo ko kuna et défilé fene be kla ka ke retro ko sobe et Fendo à toi c'est un Congolais rasunta
Je pense pas Nimbado. À tout le bleu. Ça, c'était dans les années 1960. Ah, vraiment? Voilà. Voilà. 1960, n'est-ce pas, 1960. Donc, il retrouve donc c'est ça. Donc, avec la défilé, moi, je vais parler, je vais parler, à chef Ramso Gambo choisi. Ne se trouve visible avec Mibalo. Ras qui est à mort gawa. Mali bem, mochit na nechi. Hey, baby, qui est à fond une couille na couille. Inteni cousi la. Smilam tagatega. Voilà follow. Kadligi fana tega ko fli me fait. Abana. Baby qui est à fond, on verra bien. Et puis ni nana do saray keme woroy. Keme woro. Mais en kelinga duguni ferero fene la prévoir abla. Ame fari fere ka chauffeur fru. T'es tout faire. Ka chauffeur ay total la macaroni fere ka série fere. Donc ni c'est le soukou je me follow. Série kogoma nonoma. Ah, ok, non. Avec Babi Kala. Ani Nyamaguni non, non, Metanyogumi. Ore Kadini Nabe, non, c'est le goût de Yamagu. C'est ça. Donc, ni etiketa Kemeworo, ni Kemenani Boy, que biga choix que ni Duguni Nuna. Donc, Tige Kemeworo, Dum Tolarero. Duguni Kemenani. Duguni ni Gini Boisson et Kemenani. De Kemefla de Randrea. Aïe, Tige Kemeworo ya dama. Ah, donc Tige Kemeworo, ni Kemenani Fana Faragatuni. Even Dun Beso Kemenani. Duguni me dima, ka boisson dima, ka jidima. Nyamagudum. Nyamaguni dablini anga boisson. Dun wala. Arasa kibo madiniere. Ay, mais ne fera do c'est Kemenani ça. Kemenani na 600. Ay 600. Non, parce que Mika de 600. Ça dit bien le comité le 8 ya. Ça dit depuis le 18 soir. Nene dunu ke ne te dunu wɛrɛ dunbilen n tɛ daraka dun n tɛ tila dun ni ne taara CCB la ka tigɛ ta 3000 francs ka 2000 francs fara kan donc ne bɛ n ka dun kɛ ka n fa ye. Awɔ o 2000 fara in ne tigɛ tɛ 100 ya duguni wari ye 400 o fila tɛ 1000 ya donc 400 ne la sisan nɔ duguni i b'i ɲɛla kala duguni min ka di ye i b'o fɔ o bɛ k'i kunna ka jisuma d'i ma ka ɲamaku biyɛn dabileni walima to min ji da o kan. TTA. Voilà. TTA. Ko bɛ yen. Mais ne bɛ fa kɔni. Nyo Viviane bɛ yan. Ayi parce que c'est ne ka dun ko ka bon an ka fɔ parce que ne ma fara dɔn ne bɛ kɛlɛ wele CCB kɔnɔ alima. Fo ka girin ah bana plota donc ka ji min. Ka boisson min. Non alima. Ka duguni kɛ. Tout ça Kemenani. Tout ça Kemenani parce que am y'a kɛ de telle sorte de denmisɛnninw kana mɔgɔkɔrɔbaw kana vraiment ka kɛ ɲɛnajɛ ko duman ye an ka ɲɔgɔn yɛrɛ. Donc denmisɛnninw bɛ se ka taa. Denmisɛnninw bɛ se ka na. Non cɛ bɛ taa. Gulɔ tɛ min ye chicha tɛ min ye cigarette tɛ min ye ni n y'a y'i da la n ka kɛnɛ kan n b'i bila kɛrɛfɛ cigarette parce que u b'u den mun min donc voilà c'est un espace aussi pour les enfants pour toute la famille. D'accord. Alors fɛn jumɛn fana bolo n'o tuguni alima. Bon o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna bénéfice min kɛ. Camp de réfugiés Falajɛ. Ne delila ka Turki yen nɔ vraiment denmisɛnninw u bɛ condition ko kuma yɛrɛ tɛ fɔ condition yɛrɛ tɛ yen ne y'a fɛnɛ y'a laɲini kɛ n ko ni soirée kɛra n bɛ bénéfice min sɔrɔ n bɛ dɔ ta la ka taga d'u ma ka tugu u la ɲɛnajɛ. I jɔ fɔlɔ an y'o ɲininka moi je suis festivalier 17 ans Mali Festival avec Système on organise ensemble festival bɛ kɛ de kuma dɔ fo juru bɛ yɛlɛ an na kelen n'a kɛla ni dɔnni min sɔrɔla i b'a on partage entre nous o ka ni campagne bɛɛ kɛ k'i ka boliboli bɛɛ kɛ ka bénéfice sɔrɔ ka tila ka taa dɔ bolo ka t'o di réfugié la. O de ye n ka objectif ye. E gouvernement de ya. Ayi gouvernement ko t'o la o ye ne yɛrɛ se de. Ayi mais parce que i b'a dɔn Mali la yan mɔgɔw bɛ événement labɛn pour tirer les bénéfices. C'est vrai. Mais pourquoi i bɛ fɛ k'o kɛ alima. Parce que olu mɔgɔw fɛnɛ mago bɛ anw na u mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na et puis n'i sera yen hali ni e yɛrɛ n t'a dɔn n'i delila ka turu cɛ yen. mais an tɛ bɔ yen kuma bɛɛ an bɛ taa reportage kɛ. Voilà mais n'i sera yen ka bɔ yen a bɛ mɔgɔ miiri janya. Moi an ka denmisɛnninw b'an bolo u bɛ école la. surtout kɔsa in na yɔrɔ jenina. I m'a ye sigiyɔrɔ tɛ ne yɛrɛ muso dɔ ka interview ye a ko k'olu kɔni k'a fɔra ko tasuma bɛna k'olu bolila ka bɔ bugu kɔnɔ k'u bolo fɛn bɛɛ jenina o mɔgɔ ninnu bɛ bila min. Moi, mon combat aurait été que les logements sociaux ne boula d'abord nous les kama mais bébé qui n'y a pas quand moi je suis tout comme fort. Donne-les ma logement social là. Aïe fait ma dîner ma. Wallahi mais ne m'agota là. Comme vous dégagez le document ça qu'on devrait moquer. Bine m'agota là fleur mais ne connais. N'était urgence qu'on a. Mon mais urgence qu'on a là. Oui ni moi mon mais chig la kenema. Surtout mon manifester nous ou exposer les nous quoi. Ne boloni gouvernement c'est que action est que 600 mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ besoin kɔnɔna la c'est ka so di ni mɔgɔ ninnu ma u ka se ka dun moins su ka dayɔrɔ sɔrɔ donc bon
ma gouvernement ne kon je sais pas ne fene c'est mieux dron ne ala sona mana dron me kelim soro je leur rapporter ça je vais leur rapporter ça après donc ikon giji ja ni tana dumi ika an fana bo kalama anga a jaw fana ta anga ira jemala ko alima sila ka nike alors mais alima pour que ne kata gawa gangna sisa obe mamun be ya parce que c'est nyambe gawate nyam ko shila bo pour nunga bla gawa ganga reconnaissant o mo be muni la adungo a soirée do akone nyinne do be fe bega gawa parli de ke e biga seteninta wali ma biga bajaninta pantola me suseti jaw do ansena ka nuneti munu fenim bolona ka salopetu do nga enquête en quoi o gawa style nunu ka ngata badagauta vraiment ni anini no befe begi blague gawa style là parce que c'est un endroit où on veut s'éclater ah mais problème mi il va faut c'est moy ou système de ventilation ou chulando parce que donc VCB ça mo ni droitico parce que au ben dolé c'est be kono aliba akuma so ga chiare ko mine flene be ngam mo do ne kuma nganjera saligo ngamantanye ne bo c'est be kuru ko voilà parce que on a toujours aliba donc doli ko ni condition merci ça ni doyi parce que ibaro do c'est ni kuma foto ko do be clôt tissu ngamen ko sebe bonimi bla aka sonno chimizine na ka tadu swagi karimu no lito son déguisé ne budon swagi mo kono kana obebe do obudo du ta flelge ah voilà ngo faut parce que ça Omar nous do be ya lu swagi de kadoli donc même minum té en style gawa donc il peut aller regarder oui na on a jege on a gawa yere wala je kayele d'accord mais Alima prévoit quoi au public comme d'habitude bon benajoro ne il va une soirée organisation be dalino mo dama de kola oui akim sul na ka jamay Viviane Mina Sidibé Prosper Danyugo ani équipe to bela jili bas be bakari be ugacha ne kon tay uluba fori alimani ke quoi limite fardo tene kola mais o ya gele ya makafo comme ibo kebe se chatri bodela kumega mutibo ro ni fo ijija iga chatri bo mo mo be mi femme yo doni won dankma donc ne ka voulait bien ko yorori il y aurait à peu près 3 sketchs la nuit mais si c'est comme on le dit en tout cas mais en prélude Alima be na sketch ni mike c'est en 20 secondes ce qui c'est ka a message do fone do la parce que mo tna yé quoi surprise sketch surprise parce que ne na sketch yere ke thème folo minga ni no fo yansa akay mo go be so afo donc net no fo surprise surprise ah bon mais Alma quand même va prester ah on ni ala sona nyere be ka sketch ça pas bella ça va bella sketch ça va comment va donner nous parce que a ma faire mais ça donc il y aura 3 sketchs c'est quoi sketch de sensibilisation amena doké anga dugu ko namine tugo kan dugu namine tugo namine tugo surtout jinoko ko jeya amena doké si samara takabulu ere kan c'est clair Demasaw joro amena doké ministre monsieur Lamine son excellence voilà parce que ne voilà ikoko ko aka c'est-à-dire ko tu es marié à Lamine ko faut tagaser le 18 mars ko ngabala mais ngagne jume kurantige ne bana wa menepse ko foi ministre ka la je do ka kurantige la ay mais do ka bola so menete foi fo ministre ma faut le 18 4 donc vraiment amna sensibilisation parce que il va donc Fonteni manabo mo peñe jori me ministre keleni la c'est clair ambe donc il va donc ante adoko directeur be anta donc sous direction be no munu fene be se occuper fin chamana ka soro ministre te na desra pepe uri anka ngata ministre no fait mais ama attaquer ministre là directement ibo do bon peut-être ne chercher d'autres sur moi j'ai étudié ce qu'on appelle la décentralisation la déconcentration woro fin be wala le no konana mais domaya ba to mo fana boke donc amena sensibilisation et population et fana ga jetimine ne même sale tanyere kan ni do na nega so nous mettons le courant faire la vision mais remana dabe énervé ba sur ne be
sans fait dugumani be courant mene yoro be mais boka soro ma courant faga ma la menyina clim ko menyina ventilo ko nya antinya clim ko donc ibaro mo ko chama ne be OK inconsciemment mo akli be bo pardon involontairement inconsciemment donc surtout dans nos administrations voilà en joro e mi courant takako fanfait courant utiliser ko ñuma fan fait population me ñuno ko amba fu courant tegera courant me tegege parce que imagine so kelen kono ni clim woro be o clim woro sa abe sambe ka timene mais be mana fute ni mana bo ni be ya ka clim woro mene ñoko fe al ni be jira ka appel ke ñoko fe réseau be perturbé c'est clair donc amena sensibilisation fitinu ke dans ce sens là ni te so no clim faga courant faga anga économie no ya ñoko mbolo abe dutigi yere shi chaya c'est clair mais na population ni dutugu de bla ñoko na parce que demsonu be worobne jitien muso be worobne jitien mais baba ta kala ma baba be kli barakero donc il faut que ne ka ira baba la ka funga ka worobne jibe ka che ka kuna me ka jibe mais demsonu mo ke e ko se santana o nafiya de adun fo ki na kuma la kala ke o be o ma fo o fora mais denga ni fo baba nya évidemment fo baba donc olu be teme tema bo alme ba do événement la be man no surtout un événement de ce genre deme ba ko bi la koni deme ba ko bi na parce que mon rôle de mes bras follow et mon rôle nous be daila ka fo kanga essayer c'est clair ne bolo era de mes follow c'est clair ni événement kuma fo nga équipe mo ko usona kanga essayer nsera e chep mababa ma check maba Hassan Sidibe ne kunta don commune 4 honorable on connaît kumba don de loin mais ka gera là au kera il y a même pas une semaine nya wele ngo honorable ngone be feki anana ibaro mo ko bunya baga ikanga suronye c'est clair amandem seni amine ayi bunya anya sigi on a discuté akoma alima moi je t'accompagne bideme araske be sanu chenye da chama gosi madon alima seke alima madon zéro donc c'est la fille qu'on c'est la code non ni 4 millions d'imani ah là là c'est et be wole ay jube abe fo ko 5 millions 4 millions mais événement be c'est les gars non agli là faut sinita ni nga dossier ni la be nga déposer yoro aucune réponse mais tara Hassan Fenino il m'a reçu ay akli sigia ko l'image j'accepte d'être parrain il va ronner événement que ngolo do wéré be no no luira keneka ina fo eni nyoko no abe donc mo langolo fente neni no en rasawa e changa mo mayna alima itulu bola donc il a voulu m'accompagner ba fournir la cosme parce que mo médaille là événement mi yere ma délicat ke folo faut essayer de katugi ko c'est que ñoo de fongo après les Maliens peuvent dire ce qu'ils pensent mais je lui dois une au fait ay min kany en retour on fait que min kay mo kay très bon que chacun parle. La deuxième personne c'est le ministre de l'énergie Lamine Lamine sera fenema ako alima ko salon qui est boron ta ko mako kan deme maintenant boroni dia boroni mutuna ne wardu donc lui aussi ne ko amango monsieur le ministre ngamina soirée là de ante fait courant ngate le 18 ako ko alima courant te gani ala sona c'est quelqu'un aussi qui m'a accompagné aya fonyana limambi deme parce que be baramina ça concerne tout le monde il va critiquer amanga tata utala et puis la vie continue o mo flare sur la kan deme ko faranga maren kan ya sec nsera vraiment encore muso nyuma mbaro ngoya mana sanukula mana warukula mais ibe kay ni mareni parce que jusque là nyere be ganga préfinancement ke mo goshite qui va foguer dormir ndi alimama soirée d'unsira tu imagines dormir kele jusque là je préfinance au fait donc c'est pour que kairani mo refait la munu ya essayer ku be ndeme alhamdulillah yen deme udarana o ere deme fambay quoi d'accord donc partenaire munumbe ka alima demeni ko na fo tasser 18 mars manga fulbe ou oui partenaire et physique oui maintenant Mali Media ben demain volontairement sans 0 francs je peux dire parce qu'il va dans média mo ba fo kanga cacher ni ambeta beta pour moi il mérite plus donc nous do mettre ça faut que wardu Mali Media ben demain nere affiche blanc et page beka vraiment donc au lieu de faire des kama soirée mais son akansa ko nga fuli kerenkere be Mali Media belaji lamine voilà donc à part ça ne akli tedore là d'accord mais fin foi warati mais ouais à côté to be me stupide de quoi le 18 mars mais abdame voilà il faut on est mis sur place à 17h parce que comme stand de restauration bekeni non après ni mo mi arati ta t'es libre quoi sinon soirée elle fait bébé d'amener 20h makata
dans à bébé chez what is ça bon CICB directeur comment ko aller par courant faire 1h 1h30 ne ko bon directeur mo minu sango mi dasri ah koko ali mango mi dasri non ne bisu la non donc ni ya dasri ambe son ataka 2h là ni ala sona donc de 20h à 1h30 à 2h du matin concerté yoro do bu dare ko e kama dame akeli la d'accord alors prestation d'artiste fait mi alma fanaka prestation également donc gawa gang go bébé do fana ke bal do te bal poussière ya alors bon gawa gang bon ne refana kala gawa gang do donc ko le 18 mars ambla am mo gawa gang maro nyangon gawote asa bene maro adongon baby la gawa la kataka mais mi mene ko ni intéressé ni ko me o dum ko ni Viviane yo asura be duguni voilà Viviane debe ke nani bo menete tudne ke nani ka nyamugu glanga dima ko mi ka jisma mi ka ndaras nyoy na bana aben kunu mi na so alima alors wati to matcha peut-être alima ye bara ndamene fo ata se bima fin joueur de la ke alima la al sens ne ma klanga kuma na folo ibiki yakli jigala mi toro mi marqué alors mi toro do folo mina mo ya da fana réseaux sociaux kan ne ko ngoni mbere bala mais à part ça ami dominer comme bi fait makena comme un toro parce que pas mal on kumaru dana manjugun question e de ga jugun mo ko ta foke mais bon no tene soin ça me faut pour le nord mais ni folo ko ni o digira no ba sura kura ni no imadi mais bibina tant qu'il mane fane ni mane banene ne ra ko ni wala ne tay gandi dale fe ko no ati fengena donc là ay hinem fani bala parce que ne fani ne baw yaw yere fana bawde fali bébé fani bala ngana fani baneni ke anga yere neni o be kwana d'accord alors mais ni ne gogo alimaka message bon comme déjà il y a une prestation le 18 mars au préparation mais maintenant en impro ne go alimaka fin de sensibilisation de dit à l'endroit de la jeunesse de la jeunesse malienne au Kenya du dessin parce qu'on dit chaque artiste fait qui n'a pas la capacité d'improvisation est une statuette morte. C'est ça. Dans le club là. Mais profiter mais oui merci mina bi ka wuli dabla chawdima. Alima chawdodi. Oui merci la nete muso wuli dabla musoma. Chawmuna. Parce que ni ya même muso nyakariba. C'est pas encore début ko fait. C'est clair. Faut chawga donc faut kanu te sina ya kelela, anu te rivalité là. Muso ninche ambe takani nyogo ina antega de nyogo mbulu wa fogo droit des femmes ni wi merci sera me chama yo usigli me gabuda la wi nan susu la hotel ere muso ni la fiali de kuro amba fongi kana bugo amba foki kana nini amba fongi kana la jaba afraka tontala vas-y communication no yo ikato agasa kuna barake ni bara min kadai parce que muso ka bara e no mami fara du soro kan de muso godo muso de aliment muso godo muso mena muso définition fille muso e docteur e muso e gwado muso e école maîtrise muso e finitigi muso e pilotier la femme c'est le tout muso e aberish la place de la femme ni kelengele shitani muso ame kla ni fere bedela ame solo kana do gabu ko nala kanga demba ya finita ko do ankana kanga furu muso ya finita ko do ankana meni shima nga nyokonche pour que ni bébé se ka ka keto gonyumana sigi ka fo communication donc or la 8 mars la be wele bla choma akana ke kawe futu tananga barama wi nanga nanda wi vraiment beki profiter ni moyena ni malentendu mi bini muso che ki igala sigi adire de ma fana bajira ko ga di eri mai taro parce que anya o ya do ka glani berebe eri bulu donc vraiment ibala sigi banya fanya na ka fo abeta e sambi sabani ne sambi sabari dida nyoma jogo bene letna se otna se ga bonela shugondu se che am bena jogo de do donc femme bena se ga bol baba ay kanu fo sara skebin te violence fanchi fe meta ka bo plateau nga kana bugol go kuma fo mais karavati ki boli ke ibaro ke kamale ngoro yere nasira bugali yoro madro ne ba fangi joni yere ladi kamale ngoro tigi jo yoro ka fo ka be kurota muso kama
c'est que e kan yɛrɛ ɲininka qu'est-ce qui ne va pas alima dɔw kan ka bugo ko alima ayi muso si man ka bugo i b'a dɔn cɛ yɛrɛ b'a kɛ ta muso la dɔrɔn o b'a sɔrɔ a y'a faamu ko dɔ bɛ yen o tɛ min ɲɛkun lajɛ a min tɛ ɲɛkun lajɛ a bɛ ɲɛkun lajɛ n'a ma ɲɛkun lajɛ sanction wɛrɛw ta sanction caman bɛ bugɔli yɛrɛ fan si bɛɛ de kan ka dabila parce que cɛ b'a o dɔw b'a cɛsiri kama de awɔ o to yen sa muso hakili ka surun i ka cɛ sara sa kama olu ka di sa muso hakili ka surun n'a fɔra ko ne ka ɲɔgɔn ci sisan ne bɛ araskere walayi ni y'i minɛ a bɔra tan e bɛ tabali gosi dɔrɔn o b'a sɔrɔ ne bɛ da la muso ta y'a da de vraiment a y'an faamuya an ka bugɔli bɔ a la an ka kɛ communication aw ta bɛɛ ye tiɲɛ ye n y'o de fɔ cɛw ta bɛɛ ye tiɲɛ ye ne bɛ cɛw de ka côté la voilà mais an ka ɲɔgɔn lamɛn voilà c'est ça bon un petit message pour muso minnu tɛ se tobili la parce que kunun yan ne ko dɔ ka fagoyi togo ma se ka fagoyi togo muso minnu tɛ se tobili la ne bɛ se k'olu affronter parce que ne bɛ se tobili la ale bɛ se tobili la nan jumɛn ka di e yɛrɛ nan bɛɛ fagoyi fagoyi bɛ tobi cogo di ani sagasaga fagoyi bɛ tobi cogo di n'i ye fagoyi bibi merci awɔ n'i y'a nafɛn misɛn i b'a dɔn fagoyi et puis n'an ko yɛrɛ tɛ fagoyi la quoi parce que kɔrɔbɔrɔw y'o de nɔgɔya u ma fɛn nɔgɔya diɲɛ kɔnɔ u b'a fɔ ko nin ye tamaroni ye u b'a nafɛn muguni bɛɛ labɛn k'a d'i ma ko taa ji kɛ daga la i ka nin kala i k'i ka fagoyi kala kɔrɔbɔrɔ m'a nɔgɔya mais ne de b'a lajɛ n'i bɛ sagasogo kala ou bien n'i bɛ misisogo kala ayisa ne ko ale ma fagoyi bɛ tobi cogo di ne an kɔni m'an ta tobi an b'an ka sogo perege daga la sagasogo donc barama ma ko fɔlɔ alima yɛrɛ m'a tɛgɛ ko fɔlɔ Viviane, il y avait là. C'est-à-dire, elle m'a barama ko, elle m'a barama zuya la tɛgɛ ma ko fɔlɔ. C'est-à-dire, boida ma fura. Tanti mun jara ani fɔlɔ kɛ jumɛn fo salifu ka dɔnkili tun bɛ k'a kɔrɔ ko ça fait danser bien manger. Ah, on a bien mangé. Bien manger. Tanti min tun bɛ bien manger kɛ ale yɛrɛ bien propre le donc fɛn bɛɛ bɛ bɔ gabuguda ni bɛ fura baramaw kolen no ni tanti mun jara fana y'a daminɛ bon ne ye n pan o yɔrɔ bɛɛ de kunna parce que an bɛ vidéo la an ka teliya quoi. Ah d'accord. On va t'en faire jumɛn sa. An téléspectateur ka bila kunna ko nin bɛɛ kɛra. Donc an b'an ka sogo tobi fo k'o mɔn an sago la an b'an ka dagaji don an b'an ka fakoyi n'a nafɛnw kala an b'a to dɔw bɛ suturu kala bon ala ko tiɲɛ san kɔni ne bɛ tournesol de kala tulu kɛ tulu an b'a dɔn tigɛ tulu de la huile d'arachide mais ne bɛ huile de tournesol de kala an gawa a bɛ tulu de an ka kɛ maliyɛnw ta ye tigɛ tulu kala fakoyi ale ta ka nɔgɔn i kɔni sogo ka mɔ dɔrɔn a banna bon ko ni arasa ne tɛ sogo dun ne tɛ jɛgɛ dun fɛn wala d'accord ale ma kɔni ye fakoyi préparé en partie a banna a kɔni ma banna sisan an bɛ k'a dun de Viviane nafa da donc waati corona kosɛbɛ alima an tɛna se ka na ni kuma ye ka da kan i bɛ thème bɛɛ ta i ka fɛnw na tu touches à tout un petit message au peuple malien en cette période de crise an k'an dusu da ɲɔgɔn kɔrɔ maliyɛn cɛ ni muso a ma nɔgɔn bɛɛ sɛgɛnna jamana ka ɲɛtaga ye bɛɛ kun ye an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn lamɛn bi gɛlɛya o gɛlɛya bɛ mali kɔnɔ ɲɔgɔn lamɛnbaliya de don dès que ne bɛ n da waga n ko transition dɔw yɛrɛ t'a lamɛn ne ko n k'a ka ɲi nin wa a ma ɲi nin wa ka ne ba nin parce que ne ko transition n'i ma adamaden lamɛn i t'a kɔnɔ t'a dɔn donc foyi tɛ se ka jamana in la avancer ni sigi ka fɔ ni ɲɔgɔn lamɛn tɛ ani bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka s'an dusu la minnu bɛ fanga in na bi a kalifalen de don la an bɛ se k'u dɛmɛ cogo o cogo en tant que maliden an ka taga o sira fɛ walasa mali bɔlen an bɛɛ bɔlen de halisa an ka sigi ka ɲɔgɔn lamɛn ka bɛn fɔ la. D'accord. Alima an b'i fo. Merci d'avoir accepté notre invitation. Merci. Alors an balima Actuel Media filɛbagaw ni ne kun bɛ an bolo bi k'a yira aw la folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ka se mɔgɔ ma. Awɔ. Gawagang. Gawagang. N bɛ Gawagang fo. Mais terme t'aw bolo aw ka terme t'aw bolo fɔlɔ. Terme t'anw bolo. Ani geste dɔ t'aw bolo fɔlɔ. Foyi an ka di ɲɔgɔn ye kɔ. A ka di ɲɔgɔn ye kɔ. Alima an ka Gawagang de don donc n ka folikan laban ni plateau in kan yan a bɛ adressé Gawagang de la. Mais i ka mɔgɔw ka ca Alima. Souvent i bɛ ni baarakɛdenw ye ɲɔgɔn fɛ. Souvent o don ɲɛ bɛ ni muso burusitigiw fana ɲɔgɔn bolo. Ne filɛ nin ye ne ye service public de. Service public. Awɔ bɛɛ ne ni bɛɛ bɛ jɛ. I mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu silamɛ chrétien. I ni jobala bɛ bɛn jɛ yan. Tɔgɔ fɔbali n cɛ sinon a bɛ fɛn dɔ sauter sisan. A banna dɛ. An bɛ yɔrɔ tigɛ ka bɔ a la quoi. A bɛ ɲɔgɔnɲɔgɔnni fɛnɛ kɛ. Donc là ne kɔni ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ bɛn e de bɛ se k'a fɔ ko n tɛ gɛrɛ Alima la mais moi je suis prête à écouter tout le monde
pour que e ka se ka ne bɔ sira jugu kan ne ma ne lamɛn k'an na faamuya i bɛ na bɔ a kan cogo di mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ ne la mɔgɔ ɲumanw de don i b'a sɔrɔ dɔw fana bɛ na n'a gɛrɛna Alima la peut-être a b'a ta in bila a bɛ tugu anw kɔ u bɛ na n'o hakilina ye o hakilina ka ɲi dɔw fana b'a fɔ an ka gɛrɛ Alima la parce que an bɛ fɛ ka Alima ka nin yɔrɔnin ta donc ne tɛ se k'an ban n'i ma jɔn si la parce que n'i tɛ mɔgɔ dɔn i b'a fɔ ma ko heyi a to adamadenw ka gɛrɛ i la fɔlɔ moi je suis là pour tout le Mali d'accord comme Jésus côté Issa Ibn Mariama ko u bɛ nin fɔ u bɛ nin kɛ tan u bɛ nin kɛ tan ko Seigneur pardonne-leur ils savent pas ce qu'ils disent voilà ils savent pas ce qu'ils font merci beaucoup Alima Togola an balima cɔmɔja filabaw ni ne tun bɛ an bolo bɛ k'a jira aw la Alima Togola ko a bɛ wele bila bɛɛ ma c'est 18 mars 2022 au CICB à partir de 20h mais ko depuis 17h stand-up bɛ dumuni bɛ dilan ne kɔni kini ka di ne bɛ taa kini dun ka ɲɔgɔnkuba min ka ji min ka n daga sunɔgɔ a bɛ bɛn a kan bɛ don jumɛn de ma vendredi jumadon donc kɔrɔ ni juma jira dɔn a bɛ taa ne sɔrɔ CCB la c'est ça d'accord ni ne tun b'an bolo jamukan lase aw ma a balimakɛ ni a degen fɛ parce que technique la maa kelen tun bɛ yen bi ni o ye Seku Silamɛ diffusion an b'o di Mamadou Bilali Kulibali ma a k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma tous au CCB c'est 18 mars à 20h